Tarata avril kalo tile 28 san 2026 an nimano aw bisimila Maliba TV 1 ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Kunungu avril kalo tile 27 san 2026 ka sanga ni wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye firinga ye. An ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la ale ka marabacɛkulu maa ɲɛmaa fɔlɔ ni o ye Abdoulaye Mayiga le. Ale ye kuma ta kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ni ka walawalali caman kɛ o ko kungu na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na. A y'a jira k'a fɔ ko lakana ni kɛlɛkɛlakɔrɔ ka minisiri Sadio Kamara ala ma ɲinɛ ale la ko firinga wale min tara ka ɲɛsin Kati ma ni o kɛra avril kalo tile 25 san 2026 ni ale nin tora o la k'o ye janfa dɔ de min bɔra jatigɛwale tigilamɔgɔw yɔrɔ ni u donna n'u ka yuruguyurugu n'u ka kurutu ye yaasa ka se ka nin wale in kɛ nka o bɛɛ n'a ta ko laɲiniba dɔ de b'o u la ni ka hakili cawo ni hakili waso k'o bila jamana kɔnɔdenw na bɛɛ ni gɛlɛya bɛ ka dankari kɛ u la k'a bɛ wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dusukun ni hakiliw ma ko bɛɛ k'i hakilina ni dusukun kɛ kelen yaasa u ka laɲini min o kana se ka sɔrɔ min ye faamaw ye n'o an ka finigilomasiri tabagaw ye ko olu fana bɛ wulikajɔ la jamana kuru kɛra bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye maaw ka lakana o bɛ se ka sabati an'u bolofɛnw cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen CNT maa ɲɛmaa n'ale ye Général de corps d'armée Malick Diaw fo ka taa se marabajɛkulu maa ɲɛmaa fɔlɔ Abdoulaye Mayiga fo ka taa se an ka kɛnɛya minisiri médecin colonel Assaba Jalo Ture ani u ka kulu ma ka sanga ni firinga wale n'o ye attaque ye o min kɛra avril kalo tile 25 san 2026 Kati kɔnɔ ne o maa dɔw joginna o la u taara ni u ye Kati lapitalisoba n'a bɛ f'o ma ko CHU professeur Bukari Sidi Sall o kɔnɔ u taara u ɲɛda o maaw kan ka t'u ka lahalaw lajɛ ni ka hakili sigi kuma f'u ye ka jiraw la fɛnɛ k'a fɔ ko u ka dɛmɛ b'u ye su ani tile. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen golomasiri tabaw ka kunnasigi maa ɲɛmaa ni ale ye Général de division Umar Jara ye ale ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ firinga wale min kɛra ka sanga ni avril kalo tile 25 san 2026 ni a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ an ka jabaramusoba kan a y'a jira k'a fɔ ko firinga wale kɛra Mali yɔrɔ caman n'o bɛ Kidal, Gawo, Kuna, Mopti, Sevare, Bamako ani Kati ko fɔ wa ko jatigɛwale tigilamɔgɔw u ka kurutu n'u ka fɛɛrɛjuguw kɔnɔna la u sera ka firinga wale in kɛ ni mobili kamikaze ka fara mugu citaw ani kɛlɛkɛminɛ dɔw olu tali de kan ni u ye o waleya ninnu kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw ni o ye faamaw ye olu ka wulikajɔw ye u sera ka mugu cibaga ninnu jatigɛwale tigilamɔgɔw ninnu u sera u minɛ k'u bɔ baara la ani ka lakana ni basigi ko sabati jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani fɛnɛ k'a bɛ wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i hakili sigi ko Mali ko mɔgɔ si tɛna jɔ anw yɛrɛ kɔ wa k'olu golomasiri tabagaw k'olu bɛ u nin di su ani tile yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na ani lakana u ka se ka kɛ jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kɔkan kibaruya kelen bi kunnafoni sentelimaw kɔnɔ o b'an sɛsɛ ka don na an ye Sénégal jamana kɔnɔ honorable Guy Marius Sagna ale fɛnɛ y'a hakilina de ka sanga ni firinga wale min kɛra Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Kati avril kalo tile 25 san 2026 a y'a jira k'a fɔ ko nin ye farafinna gun bɛɛ lajɛlen de ka degun ye ka sababuya kɛ ko dancɛ bɛ Mali ni jamana caman cɛ ni a da sera olu jamana kofɔlenw ma n'o bɛ kɔnɔwari ko fɔ Laginɛ, Sénégal, Mauritanie, Niger ani Burkina Faso u b'a jira k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se k'i sigi ni lahala in ye i ka jamana kɔnɔ o de la ko dɛmɛ k'u bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko k'u fanga fara ɲɔgɔn kan hakiliw sira fɛ kɛlɛkɛminɛnw sira fɛ ani sira wɛrɛ fɛ min b'a to lafiya ni lakana ni basigi o bɛ se ka kɛ Mali jamana ta ye cogo min na k'u kan k'o fɛɛrɛw kɛ ka sababu kɛ ko farafinna bɛɛ lajɛlen juguba kelen ye maa kelen de ye ko o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ye o la ko ni Mali bɛ degun kɔnɔ k'a bɛ komi i n'a fɔ olu fana bɛ degun kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen fana k'a fɛɛrɛ kɛ ni k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan o min b'a to o dɛmɛ u bɛ se ka kɛ Mali jamana ta ye cogo min na. An ni manaw ni kunnafoni de tun b'an bolo bi kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan ka di aw ma Maliba TV 1 jabaramuso kan aw ka mɛn don wɛrɛ ni Ala man kan jɔnya jamana.